au ben ako Mami pas là. Continue, nous ne pas là. Nous donc ce sont les enfants demsani me chomeli ke katu da bada la olu de fleni anga nyar la école so demsanu vraiment il faut que changement ngake il faut que changement ngake changement be damina foi la ere ko nous nous on deux na on do nous al nan tout dos ils sont quelque part nos fils et nos frères et là ça peut pas continuer aw teta école là abe to so na tite so na aw soro ya ni aboramina abaye voilà et un protéine groupe d'hommes ça au go kulube voilà aba respect refere ka mama so wuku ko ngam na nwe kula bo awa bula bo awo wa ibara directeur mi fone akubu sigube glomi ko jamana magotula ko jamana magotula ko jamana magotula ko gote kale taru nyine ulubo okay angatanu Amazon na ba bon angatani ni angatani ni amu bem lu amogo ko lu ane ben bezere boy ay motini zere bezere ni motini zere ni abla tiga to chela aba peche tiga do tiga corriger ga do aba bere corriger ay bageni ni angata mame angata donc salam alaikum. Tout simplement, je m'adresse au district, à notre district, à notre commune, vraiment à nos députés, nos maires. Nous sommes en demain, on ne va pas critiquer personne. On met on ne peut pas voir ces petits abandonner les classes et s'asseoir comme ça. Non. Bon, donc, on s'est mis à moquer. Quand on y a la kaouye, quand on bagaji la kaouye, quand on misira kaouye, bozo la kaouye, à bedo demen jamala. Beaucoup de dames là. On met ka barado ko kuji jafene, ou ka andeme kuto sokono lala. Na fanga fara la nyonga, ulu sokono. On kena ma ka surveillance ke. Abi no ya. Ko ti ke fanga e demsanu sharia fene bubulu droit bubulu. Antunou do tasuma la ko jini mais on mi fene kaka no ye on dambe no ye Mali charia ni démocratie est mi re fort on devait appliquer nous na quand même vive la commune 2 vive Nyarela vive Jama Kunko unité ni sonja ko en bolo en pide ka nyini district fait ka nyini mairie ni député fait nous c'est la police ou blagara kumarola kana mununu anga école so dala ala na kira kama. Sinon, en arrondissement pour le sous, où tu fais là, tu mounou, tu vas boire au dala, malou boire au dala. Or qu'il y a l'essentiel à faire. Il y a l'essentiel à faire. Vraiment. Pourquoi l'adjet, nous on choque, on éduque. Pourquoi l'adjet, moi je dis que mounou, un établissement là, commune 2. Donc, il s'agit de Amanga Barala. Ça continue. Des vidéos. C'est pour avertir tous les enfants, Demseni Pé, Nyarela, Paradji, commune de jeunes Pé. Minbouka école so abandonné, kana torolik, kana inemasa école de toro. Inemasa école de meta. Opa mo toro. C'est la guerre. Nous le faut. Guerre des dames. Alors, attention. Il faut me tourner ici ça. Demseni wa unya benna. Ami doma fokale ko abama ko ka boy bolla afene abi assurer ben yana assisa. Il faut éduquer les enfants.
peut pas continuer comme ça. Kelengele a bɛɛ b'a ɲɛfɔ a b'a kɔnɔ jamana nin bɛ mara tan de ya fitinin yɛrɛ ko k'ale bɔ ekɔli la daga b'an da la an ka commune bɛ pétrin kɔnɔna la aw de bɛna quartier nin sauver mais aw de bɛ ka taa aw k'o ba la. Do o rentrer ha awo aye ko to dum ko Otala. o ay to ya ay bo moto ga mo ga ni sigi moto ga ne aw sigi en genou tout le monde en genou aw sigi on no fait bɛɛ labɔ k'u cɛ ta yan o la siɲɛ wɛrɛ bada a b'o haramu a bɛ kalan kɛ. Pour camancɛ la parce que pour ne tɔw b'a ye. u b'a ye awɔ a bɛ kɛ ten de fɔlɔ min tun bɛ k'anw yɛrɛ fitinin na o de bɛna k'u la. Ale ti yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se fɛn na tɛmɛ dɔ la o y'a godɔn o y'a minɛ. Voilà kana se yan dɛ. min b'a dɔn ko denmisɛnnin bɛ mɔgɔ jigila tigɛ diɲɛlatigɛ la quoi.